وأني آية من كلا ويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم كم من بنا حديث قولا وكو القرآنيون هو بدل لكنه حديث ده o aya de ko mun ya to kulu banna hadisa ko ma ko hadisa sebera de ko mun nye hadisa sebe ko alaka la jaba de buka ko na ya soro nu yenni fo nin dalila be ko misal ankabut abe ko ankabut ye munye bamanan kanna dalen dala ka dalen en ko qur'ana yere jibrila tumba fo cide nyede ciden be amina an jahar le qalbi ciden tumbe qur'ana duruse sebo tumba durusire men sebo de qur'ana fana sebo abora alla de kafo me ko haw sebe lawde tumbe ciden bolo ni aya min jigina ciden ba fa ya sebe yanfe ni aya min jigina ciden ba fa ya sebe yanfe ni sura da fara ba fo ni sura bana bismillahir rahmanir rahim sebe ni ko ni te delaye ko ni hadisa sahara de Qur'ana yere bole alafe atumbe hada madun disi de la kofe uya sebe de wala ubese ko ba Qur'ana fana make ko sabira ke Qur'ana ya laka kuma de me wahu sebe lawde tumbe ci de mbolo na sabira ni te delelay ni Qur'ani yuna munun de jiya kono Qur'ani yuna ute setani yuna ude do setani ka jama de do Qur'ana ka dunke ute Qur'ana ka mugo ute u kafira lendo ni Qur'ana yere doni kama ko munun be jiyan kono mo ko ne maso hadisa koma ne sunna qur'ana koma kafiri de do silamate o maso qur'ana yire mawo qur'ana de ko watu allah wa tu rasula qur'ana de ko ma atakum rasul faqudu ma nahakum an fantahu qur'ana de ko ma yantuna al hawa in huwa illa wahyuha nunu maso qur'ana yire de ma o ba fu mun ma qur'aniyuna o maso qur'ana yire de ma qur'ana de ko ayitu ala ko ayitu ciden ko Qur'ana ko ni mo min tugura ciden ko itugura ala ko to Qur'ana ko ni ciden ni mindi aw masaraya ya mina ayemi abadi minna ya toy Qur'ana de ko ciden te kuma ni nindi we abake ka fe mo fe fa be wahaw min ni e ko hadisa sahale ko e ma soma e mo so Qur'ana yere de ma Qur'ani yuna unte de setani yuna unte de kafiru de do silama unte do mo ba fo ne ma so hadisa ko ma kafiri de do silamate hara ma so Qur'ana ma e ba tigite se kala bato fana mo maso hadisa ko ma tele ka ala bato qur'ana ko wa musa eska qur'ana ya fa ko salifana nani qur'ana ya fa ko futuri sabariya qur'ana ya fa ko safo nani yawa qur'ana ya fa so ma fula da yawa salli wakati mun abu salli fana bata yamfa beta da yamfa qur'ana yo fa ya abi jakka mimbo qur'ana fu ko ye jakka de bo na furo sugu mi jaka be bola na furo sugu mi jaka te bola kan ni sabe fo ni hakke de be bo qur'ana mo fo yo abe jaka bo chogo qur'ana ko sebe mo mi ka tala ka hiju kere ala ka so kere ka tai me be alikawa tawafu ni hakke be safal marwa ta mani hakke be ta arafa ni hakke be ta mujil fata be ta minna o be qur'ana kono ni mo ko ne maso hadisa ko ma ko qur'ana ko maso hari qur'ana yere mai pibbato chogo ta tigila te sigala bato yere silama te fana وعليكم السلام ko salatu ibrahim yala ni sera muhammadu togo mai ka fo shedina muhammadu be togodi doni ke ba ko cide sallallahu alaihi wasallam shaidu do shikata la nyema de cide ne ana shaidu waladu adam la faqra cide ko ale de adam dembe kan nyema ale ma waso cide nyema de shaidu do shikatola me fo cogo de be fo cogo yoro de be asalli cogo munun nana ciden togo foli munun nana ko kafo ajanu kono o be ciden ka salli cogo munun nana nu kafo tahiya kono ni mo be ulu fo ate daga ika shedi na fo ulula ate kana do o yoro wala ajanu yoro ni be ciden togo fo kana shedi na faraka tahiya yoro ciden salli min kera salati ibrahima min nana tahiya la yoro mun ko kafo yoro min kana allahumma salli ala shedina foye amma sabatu ulu kono men ni yere be ciden togo fo qala sayyiduna muhammad ubi an mustafa sayyidu waladi adam nunu na nyugo sheikh abdullah bumbaji ko ni be ciden togo fo yoro werela ubi ni e yere be ciden tan yoro werela ni ye sayyidu fo basitika sayyidu dero basitika
mais duwawu minnu sabatira jikuru minnu nana cogo min kana seyidu fara olu kan a jani fɔra ye cogo min i b'a fɔ cogo de la kana seyidu fo ye sali min ye tahiya ka salatuw ye olu nana cogo min i b'o fɔ o cogo kelen de la seyidu tɛ fara olu kan mais ni yɛrɛ ka kuma senfulu i bɛ kuma ciden kan ni ko seyidina muhamadu baasi tɛ k'o la parce que seyidu de don mais jikuru yɔrɔ la tahiyaw yɔrɔ la kana dɔ yɔrɔ la dɔ yɔrɔ tɛ min ye bon ko dɔ ko a y'a mɛn an y'a fɔ n ka keso jaabiw la minnu bɛ dume kunutu kan fajiri la ko bidiya de don mais an y'a fɔ an ko dɔɔnikɛbaaw k'o ye bidiya sugu minnu ye n'a fɔra tigi ye ka kɔnɔnajɛya k'a ye n'a y'a bila filɛ n'a ma bila a t'a kɔfɛ sali bali i bɛ se ka sali a kɔfɛ ale bɛ kunutu min kala ka bidiya b'a kan ye mais e ka sali bɛ sa a kɔfɛ bon ko a bɛ duwawu min kɛ ko an ko makuni fana tɛ sali e bɛ amina fɔ wa ayi minnu bɛ kunutu kala fajiri la olu t'u ka duwawu bange yɛrɛ janko e n'a fɔ ko i bɛ amina fɔ kɛ laada min b'u bolo kunutu bidiya min b'u bolo fajiri la o tɛ bangew u b'o fɔ a da jukɔrɔ de duwawu mina i y'a ye i bɛ duwawu mina ko i y'a mɛn dɛ wala minnu dumalen bɛ fajiri kunutu kan u t'a bange dɛ minnu dumalen bɛ fajiri kunutu kala kan n'u wulila kunbele minɛra u b'a gundɔ da e tɛ a mɛn janko e n'a fɔ y'ale bɛ duwawu mina wa ou bien n tɛ duwawu mina o tɛ bange yɛrɛ a tigi k'o faamu bon hari min b'a ta bange n'a bɛ kunutu la min ye bidiya ye n'a b'a bange e bɛ se ka mutaba ka amina fɔ a nɔfɛ i salira a nɔfɛ kunutu la cogo min n'a ka bidiya b'a kan duwawu ninnu fana e bɛ se ka mutaba a ka bidiya b'a kan bon ne ale makunnen don ale b'a ka kɛ a kunutu kala a ka ca dɔw ni a y'a kɛ san'a ka taa kunbele mina de k'a makun n'an ko makuni tɛ sali la e ka kuranna sura wɛrɛ kala san'ale ka biri e bɛ se ka kuranna kala san'ale ka biri a dɔw n'a y'a sɔrɔ a b'a kɛ kunbele bilali de kɔfɛ ni ale b'a ta la kunbele bilali kɔfɛ duwawu jan dɔw bɛ yen a caman t'a kɛ yɛrɛ e k'i ta kɛ kunbele bilali kɔfɛ duwawu ye bon ni ka ja n t'a faamu dɛ bon ko sunkalo n'a tora tile 5 tile 4 i bɛ se ka itikafu kɛ wa awɔ itikafu hakɛ kɛrɛkɛrɛnlen t'a la dɔw ko a dan ye tile 1 dɔw ko ayi hari eri n'i bɛ don misiri kɔnɔ n'i bɛ eri 1 de kɛ i bɛ se ka ŋaniya itikafu la mais ni yɔrɔ kɔni se minnu ka fatawa la a ma sɔn nin yɔrɔ ma o itikafu kɔni dɔgɔma ye de tile 1 ɲɔgɔn na a dɔgɔma ye de dɔnnikɛbagaw dɔ bolo dɔw ko awa a dɔgɔma hakɛ yɛrɛ t'a la hari dontɔ misiri la i bɛ ne sali makuruni min kɛ ko i bɛ se ka ŋaniya itikafu ye o kɔni kuma dɔnnikɛbagaw m'o sabati mais a dɔgɔma ye de den 1 dafalen tile 1 dafalen itikafu bɛ se ka kɛ n'a ye a ɲuman kɔni ye ciden ka sunna ye de a bɛ ta laban de kɛ itikafu la mais ni mɔgɔ min y'a dɔn n ka sugula ka ca n ka ko ka ca ne bɛ se ka tile 4 de kɛ ne bɛ se ka tile 2 de kɛ itikafu la baasi t'i kan i bɛ se ka hakɛ min kɛ i b'a kɛ yogore mu bon ko u bɛ min kɛ sunkalo la baasi b'a la ko yogoro n ko yogoro ye mun ye ko denmisɛnninw bɛ min kɛ u bɛ filɛfɛnw fɔ ka to ko filɛ ni kare kɔnɔnaw ye n'u bɛ wari ɲini nin tɛ bɛn silamɛya sariya la filɛfɛn yɛrɛ folifɛnw yɛrɛ foli a kɛra sugu o sugu ye silamɛya bɛ haramu ni jɛnbɛ dɔrɔn tɛ o yɛrɛ o dagara musow de ye kɔɲɔ la o bɛ salibaw na ɲɔgɔn na n'u bɛ nisɔndiya
jembe wodoro sina bora la na bora la foli fe mbe a foli ya haramu ya silamiya sariyala sungalo ye terete kalo de bato kalo de do sungalo kanka ke nafila de qur'anan kala jikiru fiyon min nunun be awun ka jamano kala da jugude nunun silamiya te foila o fule ka mun ko yogoro fole fiyon be fiyon nuna na mo mun na gu fo aw kunna ka don ni fiyon ke ka donkilo ke pura kuso nunun silamiya te foila nunu yilla da jugude doron nube hadama don bolo ko kelite be silamiya sarala ni jembe doron te fere foli mbe a foli ya haramu silamiya sarala jembe yire silamiya ye noya kala yoro do den nu o yoro bola e foli te be ni yilla da jugude ni tin ni silamiya te foila atebe demisenu kake dɔgɔmuso bon ko ale dɔgɔmuso ko ale y'a furu sa ka bɔ a cɛ bolo den kelen b'u ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ cɛ ka furu nafolo saga ma ou bien taa saga ma dɔnnikibaaw ko furu nafolo sagili na sagibaliya ni furu bɔra a bɔ sababu de bɛ lajɛ ni furu bɔ sababu bɔra cɛ de la ale de bɛ pɛrɛdi foyi tɛ saga ma mais ni furu bɔ sababu bɔra muso de la e muso in fana de bɛ cɛ ka nafolo saga ma a bɛ muso wɛrɛ furu wala a dɔgɔmuso ya a ka furu sa ni kun min an t'o dɔn ni dɔgɔmuso yɛrɛ de banna cɛ ma ten a banna man t'a fɛ ni banna ma ten de i y'i ka furu sa i b'i a ka nafolo saga ma de wala ni furusa sababu bɔra a dɔgɔmuso in de la dɔgɔmuso in de bɛ pɛrɛdi a bɛ cɛ ka furu nafolo saga ma ni furu bɔri sababu bɔra cɛ fana de la cɛ de bɛ pɛrɛdi fɛn tɛ saga ma waaleykum salaam ko ni mɔgɔ min hawlula i bɛ min fɔ fɛn tɛ fɔ ye fɛn bɛ sabati k'a fɔ ciden ye min fɔ hawula a ko ni hawure da wagara i ka ni da wagalen to a sagi i jija k'i da sagi ka datugu cogoya dɔ la ko i k'i ka fini dɔ i da la cogoya dɔ la riwaye dɔ la hadisa la ciden ko i k'i bolo kɛ k'i datugu parce que ni da wagalen tora ko shetani bɛ don a kɔnɔ ciden ye min fɔ an ye da ewa hawula o ye nin damadɔ de e yɛrɛ k'i jija k'i datugu ou bien ni fini b'i bolo i ka fini kɛ k'i datugu ou bien i k'i bolo kɛ k'i datugu dɔnnikɛbaw ko ni mɔgɔ hahura e ka i ɲin kɛ i da wolo dugumata k'a k'i ten ko waawu in bɛ taa hahu ko a bɛ taa dɔnnikɛbaw ko mɔgɔw ye nin jate minɛ ni hahura dɔrɔn i da tugu ka sanfɛ ɲinw kɛ mais i da wolo duguma da wolo k'o k'i dɔrɔn a bɛ taa wa hahu in bɛ taa donc ciden ye fura minnu fɔ la o ye ninnu de ye mais jikuru ma sabati ye fɛn ma sabati ye i bɛ fɛn min fɔ o ma sabati waaleykum salaam bon ko muso bɛ furu nafolo min sagi cɛ ma a b'a bɛɛ de sagi ba ou bien a b'a dɔ de sagi i y'a dɔn an ka laadaw la n'i bɛ muso ɲini na i b'a furu e bɛ kado caman de kɛ min ni furu nafolo tɛ kelen ye bon dɔnnikɛbaw ko sisan n'a b'a sagi ma yala furu nafolo yɛrɛ min fɔra ko furu nafolo o de bɛ sagi wa ou bien e ye nafolo bɔ muso in kama o bɛɛ de bɛ sagi sɔsɔli b'a la dɔnnikɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma sahale ni mɔgɔ min ko ne ye fɛn o fɛn bɔ ne y'a bɔ e de kama ni ma e sɔrɔ ou bien i bɔra n bolo a bɛ sagi tiɲɛ b'a bolo sariya la fala junaha alayhima fima iftarat bihi ala ko furu ɲɔgɔnma fula ni furu bɔra ni ɲɔgɔn cɛ junubu taw fula la n'a bɛnna k'a yɛrɛ ɲɔgɔn kunma bɔ ni min ye a bɛnna fɛn o fɛn la junubu taw la fima iftarat bihi o kɛra nafolo hakɛ min bɔra o kɛra hali ye nafolo wɛrɛ d'a kan wa ne ye 20,000 de bɔ i ka furu nafolo la dɛ mais pour ne ka jɛ e la k'i bila i ka taa furu yɔrɔ wɛrɛ i bɛ 40,000 kɛ di ne ma junubu taw la a bɛnna fɛn o fima iftarat bihi aw fula bɛnna fɛn o fɛn na k'a bɛ ɲɔgɔn kunba bɔ n'a ye a ka hakɛ d'i ma n'a bɛnna k'a d'i ma i k'a bila ala ko junubu taw la wala dɔnnikɛbaw ko hakɛ kɛrɛnkɛrɛn ma fɔ yan
kuma sahale abe daga yi fingo finde dama ka bede sadima ni benkera ode ka ode daga ne don kuma ko nyuma adabu ani jogo nyuma ani koywa sin balima yammin banni nyogonce islam yammin banni nyogonce nyuma munun temna ni nyogonce pour an kana nyino ko jogo nyuma ni adabu yamminye eye na folo hakke min dama duro furu na folo da idda wala to yi fana katte maka wala tan sawli fadila bainakum ala ko fasamanta munun temna ni nyogonce kana nyino lu fana ko koy donc wala nyuma eye hakke min do ala furu na folo la doro idda wala ne ni ko be fewore nyini min to ye sharia da la daga ye sare wasu ko wasu kana tana su ban wace ani sai lai da sai jole wannan sai ne sai ne wace kai mun kuma ya bo anye wa français min fo jeyde buni sabit ka hadisa na ko tasaharna ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qumna ila salati qila kam kana bainahuma qala qadru 50 aya ko anye français min fo ko akate sugurudun ani sallice yala suguruduni salli wele cede ube suguruduni salli cede nimbe hadisa kono suguruduni salli cede do ima yatasaharna ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa humuna ila salat an sallira ka faraciden kan wulila ka salli mana isuguruduni ka jo ani akado sogoma sallila ka salli 15 minutes nyogona ka suru nyogonje la nyine yogode parce que ni ko salli fana ni salatu ko ni bora o mbe salatu bo minute duru minute ta ni salatu ko ni bora o de salli wakati parce que salatu te se ka bo ni mo min be eri kalama ibe dina kalama ate daga salati ka bo ni eri yere de masse ni salli wakati fajiri salli wakati yere de masse ate daga salatu ka bo salatu be bo salli wakati de bo ni salatu bora yoro me dron yere mina o ya soro yere mina na salatu ko ni bolen ko fe kata salla minute se ka daga tugunyo parce que ye dugu jelende bo ko ale be min fo doro salli wala ute kelenye yere mina min fule ni ka suguri dun ani ka salli wakati kana janya nyugona la nyini yo ode ni wede o lette kelenye ba ke chogodi donu ke ba on ko adilola fajiri dala summa timmu siyama ila layli ebe yoro ni e yere be fajiri kene do ini yere ye ibe sogoma salli wakati do ni yere ye jate be e yere de ke be jate mina ke ngode adilolente ko salli wala ka salli wala de adilole be fajiri kene de la ni e yere be fajiri kene do ni yere ye ika suguri do ani fajiri kene chile ni nyogonje awa kamisina aya bi duro kala hakke bilu ni nyogonje ni ete fajiri do ni yere fana application min bi bolon idalem be ka telephone be application min na akani jate mina ola ika suguri doli ani fajiri kene ewa chile ika jate mina ola bo ni ten min fana doni ke bawo ko ebe sallim misirin min na jate mina no o salatu e yere te fajiri doni yere application ti bolo min be fajiri yere la ibe sallim misirin min ni salli wala la kacha do ba salatu boni yere do be salatu boni yere ebe fajiri sallim misirin min na e ka jate mina no luka salatu ye min ñininka ko duwawulu kunutu an ban tege ja ka duwawu nunu mina duwawu kofe tege fula be mu ñana wa bo duwawu ni tege ja ala tege fula te mu ñana ibe tege ja ka duwawu ke ni duwawu banna ibi tege fula bila ute mu ñana hadisa min nana ko ni cide ñe duwawu ke ate tege fula jiga bara fu ko mu ñana hadisa sahalente hadisa imbe hari bulugu in kono mi hadisi de ifude do ama saha wodi ato doni ke bawo do ko duwawu kofe mogo site abolo fula muanyana duwawu kofe ni jahilite donc lesrita la ki bolo fula muanyana ikana ke ama sabate hadisa min nana la hadisa Allah fulende do ibi tegeja me duwawu kofe dorobu bila ikani muanyana
ko hadisa mun nana ko ciden ye keme saba ni tani saba nabi ɲumanw ye ba keme ani muga ani naani ko hadisa yin saharaba o hadisa yin sahalente mais komi doni ke ko hadisa were mana komi o hadisa yin ɲɔgɔnna u bɛ kuma kɛ n'a ye mais mɔgɔ si tɛ ala ka cidenw hakɛ dɔn ni ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ si tɛ ala ka nabi ɲumanw hakɛ dɔn ni ala yɛrɛ tɛ parce que kurana kɔnɔ tuma min ciden minnu ni ciden an'a ka mantonw n'u taasilen anu ewa ciden minnu na ka mantonw ladegelen n'u taasilen n'u miiriw ni ciden na ka mantonw ka taasi bolo ala y'o de lakale an ye wa kasiru min badihum la ya'lamuhum illa Allah aya wɛrɛ la tuma min ala ye nabi ɲumanw fɔ a ko jama caman de nana ninnu kɔfɛ minnu ni mɔgɔ t'u dɔn ni ala tɛ mɔgɔ si t'a la ka nabi ɲuman dan dɔn mɔgɔ si t'a la ka ciden dan dɔn wa kasiru min badihum la ya'lamuhum illa Allah ko kunutu duwawu wala tada lana fi magamina haja jamba illa kafarita ate daga kan nin fo yere janko kamunyana bakari abu jaidi aka kitabu kono duwawu kunut akom mogo be nin duwawu fo la tada lana fi magamina haja jamba illa kafarita ako be duwawu fo yoro mi hadisan min nana ube duwawu fara hadisan min ka duwawu ka ako hadisa in ka duwawu ni yoro ni takono ni yoro ni hadisa in ye duwawu min fo u b'a fara duwawu min ka hadisa dɔ de y'o duwawu fɔ mais ni yoro ni t'a la hadisa in ma ni yoro ni fɔ kɛlɛ filanan tiɲɛli min b'a la a bɛ komi i b'a kɛ ka sarati kɛ ala ka de ala kan kana bɔ n ka jɔ yɔrɔ in na ni min ka junubu yafa dɛ o ko nin ye sarati de ala ka tɛ bɛn bakari abu jayidi a ka kitabu kɔnɔ duwawu kunutul watiri a ko nin kelima kana fɔ a ma sabati hadisa kɔnɔ et puis saratili do ala ka sheikh salih fawzani fawjani ɲinin kana nin yɔrɔ ne la tada lana fi magamina hajja jamba ila kafarta ko kana fɔ ate hadisa in kɔnɔ a bɛ komi i b'a kɛ ka sarati de kɛ ala ka fana donc nin kana fɔ duwawu kunutu kɔnɔ janko ka mun ɲana kuma in ma faamu bon ko ni mɔgɔ min ni sɔgɔsɔgɔ b'a la a bɛ to ka sɔgɔsɔgɔ yala bɛ daga kana sali jama fɛ wa bon sɔgɔsɔgɔ min don n'a y'a sɔrɔ bana min don sɔgɔsɔgɔ min ni bana dɔ bɛ yen o sɔgɔsɔgɔ sugu de don dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ a ka jugu a bɛ contaminer fana n'o sugu de b'a la yɛrɛ b'a dɔn sugu de b'a la n'a nana jama la fana a bɛ sɔgɔsɔgɔ ale ka to a so kɔnɔ sani ala ka lafiya ale ka to a ka so kɔnɔ sani ala ka lafiya d'a ma ciden ko la yuwaridanna al-mumrid ala al-musihi ciden ko ɲaametigiw ma a ko mɔgɔ min ka ɲaamew bananen dɔn kanu naati k'i fara mɔgɔw ka ɲaamew ka minnu kɛnɛyalen don i ka ɲaame banalenw kana kɛ sababu ye ka mɔgɔ ka ɲaamu kɛnɛyalenw bana wala ni awa sɔgɔsɔgɔ sugu min don ni sɔgɔsɔgɔba in de don min bɛ contaminer ni dɔgɔtɔrɔw bɛ siran a kɔrɔ awa to i ka so kɔnɔ sani o ka tɛmɛ i la i n'o kana na jama la ka sɔgɔsɔgɔ mais n'a y'a sɔrɔ o sɔgɔsɔgɔ sugu tɛ e bɛ se ka mamatun i bɛ se ka masike dɔ i da la i ka n'i ka sali la jama la ko an bɛ sufɛ nafila min na sisan sufɛ jɔli min na sisan jɔko naani bɛ se ka tugu ɲɔgɔn na ba ayi jɔko naani man ka tugu ɲɔgɔn na i man ka jɔko naani man ka tugu ɲɔgɔn na kana jɔko naani tugu ɲɔgɔn na ciden ɲininkara ko sufɛ salli b'a kɛ cogo di a ko salatu layli masina masina ciden ko sufɛ jɔli kɔni ani sufɛ nafila fula fula de bɛ salamu bila nin ye ciden yɛrɛ ka kumakan de salatu layli masina masina nin bɛ bukari kɔnɔ
abu dawuda kai riwaye ya faraka salatu layli wan nahar masina masina fin mo fenyen nafila de iba ke sufe iba ke tilela fula fula de do kanan nani tugu nyogona munum be nanu tugu nyogona hadisa do de yumina amba aishatu aye ciden ka hadisa do lakali ko ciden be arakan tani kele ko ciden bo ken nafila ko abe arakan nani salli kanan mo nyinin ka ujanya ni munyalila o ko tabe nani wore salli kanan mo nyinin ka unyali ni janyala bo hadisa riwaye min nana te do yenni riwaye de mina ulun yana amba aishatu ka kuma la ciden be nani faranyo ko kadi ni salamu kelende ka soro ni hadisa min fulen ni na ma fulan ba shi bolo kana ni wara irwayela akai irwaye to kele ni hadisa kele akai irwaye dobe muslimu kono amba aisha to ko arakan nani min fulen ni fula be salamu de bula fula be salamu bila me amba aisha to yen nani fara nyogon kan lafiya li yorode ciden tumba kan na fila janya de na ye fula salli ku janya kunye abe salamu bila abe fula wure salli ku janya kunye abe salamu bila abe sigi kan lafiya aw har bunu seminu ko niw ko salatu sewa qiyam ramadana ma ko salatu tarawih akwa kunye ninde salafu tumba janya de nu ye arakan fula janya utahuye salamu bila ube arakan fula wure salli ku janya ube tahiya ka salamu bila nu ye nani salli tabasuru ye joli janya ko no segena ube sigi kan lafiya akon ni togo dara qiyamul layli kafo salatu tarawih a togo da sababu fule tarawih la lafiya nyoro donc man ba shi tuka hadisa riwaye de fam wodi ato bennani fara nyogonka wodi ato bunu siminu ko ako silamiya sariya dina kana laje sariya ka delelo kana laje ni nyekelenye ni ya laje ni nyekelenye dura ko be fili ba laje ni nyefulade hadisa ni ba fe ka delata nay hadisa yi wore be de nyini ay riwaye be de nyini ika be fara nyogonka folo sani ka delilate ni ya ka riwaye be fara nyogonka de ibe se ka delilate nay mi hadisa riwaye fando ni e yota ko ibe delilate nay ba ima fando il nyedro ube ima laje be khataw munum be nani tu nyogona ni jamaye munyu bilala min khataw de bilala uma hadisa riwaye to de laje ni bumbaji kanyinin kali jabi ayen jabite akon nani te sallide fula de do so sal fawjan aba fo chogola fulado bunu semira hola le kam majum fatawala aba fo ako kataw nu nyusoro uma hadisa kayir way do inde lajje ako fula de be salamu bila sufe salli fula de bal ahmad ibn hanbali bolo ale ko sufe nafila ni fula dafara i wulila kata sabanama uko subhanallahi ma sagi yutugo ka kenani ubi yetugo ka kesaki ka salli ciyana ahmad ibn hanbali ka akoy ka salli ciyana aw har wushe minu fana be fatawa kenni nda ka fatawa kono ako sufe nafila ni fula dafara i wulila kata sabana uko subhanallahi yu hakli jige e yore yado sabade do ni yutugo ka sabana da fa yutugo ka nani na da ka salli ciyana salatu layli masina bo munum ba ke be khatawla ewa fulana bunu seminu ko jama yire de gulimbara nimbe nani tugu nyogona nafila nani tugu nyogona ni jama to mo toroli yire bala jama de gulimbala parce que nafila abisa ka ke mo do ni fula ibe salamu bila ko do be saka chuaka sallila hadu do be saka na makato sallila a hakli be jigi saka jigi ko dola ni be fula sallika salamu bila ni fula salli abisa ka bo abeta mais ni eyen nani tugu nyogona be bo chogodi ko balilendo nana ama ete salamu bila fulala ebe ta fo nani de la be bo chogodi o ye ka mo toro ka mo degude donc fula de be salamu bila la ka hakni mandalo subhanakallah ko anye aya min kala waylu lil ladina yaktubuna kitaba bi aydihim ko munum banna hadisa ko law ko alquraniyuna ko be dalila keno hadisa de o aya de ko man mun ya to kulu banna hadisa ko ma ko hadisa seberade ko munu nye hadisa sebe ko alaka la jaba de buka ko na ya surunu yenni fo nin dalila be ko misal ankabut abe ko ankabut ye munye bamanan kanna dalen dala ka dalen en ko qur'ana yere jibrila tumba fo ciden yede ciden be amina an jahar le qalbi ciden tumbe qur'ana durse sebo tumba durse de men sebo de qur'ana fana sebo
abora alla de kafo me wahu sebelaw de tumbe ciiden bolo ni aya min jigina ciiden ba fa ya sebe yanfe ni aya min jigina ciiden ba fa ya sebe yanfe ni sura da fara ba fo ni sura bana bismillahir rahmanir rahim sebe ni ko ni te delaye ko ni hadisa sahara de qur'ana yire bole alafe atumbe hada madun disi de la kofe ya sebe de wala ubisa ko ba qur'ana fana make ko sabira ke qur'ana ya laka kuma de mi wahu sebe lawde tumbe ciiden bolo na sabira ni te delelay ni qur'ani yuna munun de jiya kono qur'ani yuna ute setani yuna ude do setani ka jama de do qur'ana ka dunke ute qur'ana ka mugo ute u kafiralen do ni qur'ana yere doni kuma ko munun be jiya kono mugo mo ko ne maso hadisa koma ne sunna qur'ana koma kafiri de do silamate o maso qur'ana yere mawo qur'ana de ko watu allah wa tu rasula qur'ana de ko ma atakum rasul faqudu ma nahakum an fantahu qur'ana de ko ma yantuuna al hawa in huwa illa wahyuha nunu maso qur'ana yere de ma o ba fu mun ma qur'aniyuna o maso qur'ana yere de ma qur'ana de ko ayitu ala ko ayitu ciden ko qur'ana ko ni mo min tugura ciden ko itugura ala ko to qur'ana ko ni ciden ni mindi aw masaraya ya mina ayemi abadi minna ya toy qur'ana de ko ciden te kuma ni nindi moye abake ka fe mo fe fa be wahaw min ni e ko hadisa sahale ko e maso ma e mo se qur'ana yere de ma qur'ani yuna unte de setani yuna unte de kafiru de do silama unte do mo ba fo ne maso hadisa ko ma kafiri de do silamate hara maso qur'ana ma e ba tigite se kala bato fana mo maso hadisa ko ma te kala bato qur'ana ko wa musa esla qur'ana ya fa ko salifana nani qur'ana ya fa ko futuri sabariya qur'ana ya fa ko safo nani yawa qur'ana ya fa sogoma ya fula da yawa salli wakati mun abu salli fona bata yamfe beta da yamfe qur'ana yo fa ya abe jaka mimbo qur'ana fu ko ye jaka de bo na furo shugu mi jaka be bola na furo shugu mi jaka te bola kan ni sabe fo ye ni hakke de be bo qur'ana mo fa yo abe jaka bo chogo qur'ana ko sebe mo mi ka tala ka hiju kere ala ka so kere ka tai maybe alikawa tawafuni hakire ibe safal marwa tamani hakire ibe ta arafani hakire ibe ta mujil fata ibe ta minna o be qur'ana kono ni mo ko ne maso hadisa koma ko qur'ana ko maso hari qur'ana yere mai pibbato chogota tigila te sigala bato yere silama te fana alaykum salam ko salatu ibrahim yala ni sera muhammadu togoma ka fo seydina muhammadu be togodi doni ke bawo ko cide sallallahu alaihi wasallam seydu do sikata la nyema de cide nya ana seydu waladu adam la faqra cide ko ale de adam dembe ka nyema ale ma waso cide nya nyema de seydu do sikatola me fo togode be fo togoyoro de be asalli togo munun nana ciden togo foli munun nana ko kafo ajanu kono o be ciiden ka salli cogo munun nana nu ka fo tahiya kono ni mogo be ulu fo ate daga i ka seedina fo ulu la ate kana do o yoro la a janu yoro ni be ciiden togo fo kana seedina faraka tahiya yoro ciiden salli min kera salati ibrahima min nana tahiya la yoro munun ko i ka fo yoro min kana allahumma salli ala seedina fo ye ama sabati ulu kono mais ni yere be ciiden togo fo qala sayyiduna muhammad ubi anni mustafa seydu waladi adama nunu na ñogonaw cheikh abdallah bumbaji ko ni be ciiden to fo yoro werela ubi ni e yere be ciiden tan yoro werela ni ye seydu fo basitika seydu de do basitika me do munu sabatira jikru munu nana chogomi kana seydu fara udoka ajani fora ye chogomi ba fo chogode la kana seydu fo ye salewa minye tahiyaka ewa salatu ye uluna na chogomi ibo fo o chogo kelena seydu te fara uluka me ni yere ka kuma senfulu ibe kuma cidenka ni ko seydina muhammadu bashi ti kawla parce que seydu de do me jikru yorola tahiyaw yorola kana do yorola do yorote minye bo
ko do ko aya me anya fo nka keso jaabi la munu be dume kunutu ka fajiri la ko bidia de do mais anka anya fo anko doni ke ba ko ye bidia sugu munu nye na fora tigi ka konnan jiya ka na ya bila fule na ma bila ata ko fe salli bali ibe se ka salla ko fe ale be kunutu min kala ka bidia ba kai me ka salli be saha ko fe ko abe duwa min ke ko makuni fana te sal ebe amina fo ay munum be kunutu kala fajiri la ulutu ka do bangayere janko ina fo ko be amina fo ke la dam min bu bolo kunutu bidia mun bu bolo fajiri la wote bangew o bo fo adaju korode duwa muna ya ibe duwa min ko ya mede wala munun duma lembe fajiri kunutu ka uta bangede munun duma lembe fajiri kunutu kalaka mu wulila kumbile munera uba gundo da ete ame janko ena fo yali mbe duwa mina wa ubinte duwa mina ote bange yere atike ko famu bon hari min ba ta bange na be kunutu la minye bidiyai na ba bange ebe se ka mutaba ka amina fo nofe isalira nofe kunutu la chogomi na ka bidiya baka duwa unu fana ebe se ka mutaba aka bidiya baka